kuma ne b'a dɔn o bɛɛ k'i la ne kɔ yan walahi n b'a dɔn o bɛɛ k'i la n kɔ yan parce que n bɔlen ka min to n kɔ n y'o lɔn ne bɔlen talen fɛn ko ɲɛɲini na ka na mais walahi kunba ne bɛ la ne ye n bɛ n ka ko ɲɛɲini na mais ne bɛ la ne ye ka wuli ni e ye nka ne bɛ min f'i ye n ta ladilikan ye bɛɛ ne lamɛn ne jɔlen don n'i ka jigiya ye fo ka taa fɔ ko saya sela ma i jigi ma waro dɛ nka i jigi ma waro dɛ nka kuma bɛ min f'i ye musoya ye fɛn saba de ye muɲu ani sabari ka ko dimi teliya k'a kun musoya ni fɛn saba de ye nka ne kɔrɔ ma miiri dɛ a tun kan ka ko bɛɛ kɛ a tun man k'e gbɛn ka bɔ du kɔnɔ n kɔrɔ ɲinɛni don min na ale na worogɛ d'a ma k'a ka taa worogɛ feere k'a bɛ ja marujan ma miiri dɛ ale na worogɛ fɛn kɛ k'o feere k'a b'o feere ko t'o ɲɛfɔ ne k'a bɛ worogɛ feere k'u k'aw don muso de la pour que a kɛ den sɔrɔ a kana to tan ne yɛrɛ ni o ko tɛmɛ ne ni ale yɛrɛ cɛ cogo min na ne ko n kɔrɔ n ko a bɛɛ bɛn ka to tan tan n'a fɔra ko o muso o nalen dunna ja ko bilen ne ka kɛ ne kɔ yan dɔw yɛrɛ fɛnɛ si ma k'e la k'e gbɛn ka bɔ du kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la miiri jigiyalen bi mais ne kɔni bɛ min kɔni f'i ye e k'i hakili t'o la ne bɛ min f'i ye kunba walahi i fɛn bɛɛ le ne de yan kana jɔ ne rɔ dɛ ni ko n'a kɔrɔ yɛrɛ tɛ walahi marujan muso yɛrɛ tɛ yen mais i ka hɔrɔnya ani i ka danbe de kama i sigila kun nka a to tan tan ne yɛrɛ watɔ min fɔla marujan ye ne yɛrɛ l'o lɔn i to la dɔn Nimo kana taa kuma jugu fɔ n bɛ dɔ fara ko kan tugun dɛ ala k'i kɛ nin ko to n ma ne balima de don a tɛ se k'i ban ne ta ma cogo si la i to n kan dɔn n y'a mɛn wala a to tan tan i bolo b'i da kɔrɔ bolo b'i da kɔrɔ ne ma miiri nin dabila a ma ɲi koyi e min fasalen yan Ndogo Anche Anbara Etienne Ndogo bimane ble kinyene tele konora ja ebe yande ne ya Ndogo afɔ ne ka mɔgɔn fiya tagabolo ye ali tɛ wuli dɔɔni k'i kɔrɔ kɛ sɛgɛrɛ bi ko ne bila sɔgɔma na k'i ɲini dugu kɔnɔ i dalen dɔ yan i tɛ taa n fɛ i tɛ mɔgɔ ci e n dɔgɔ a fɔ e la mɔgɔninfinya totɔ ta i taara la ne ma tilara min b'i fɛ i bɛ se k'o de fɔ kɔrɔ ne tɛ ɲini bi n tɛ ɲini sini ne tɛ ɲini bi n tɛ ɲini sini k'a da mun kan kɔrɔ e ma miiri dɛ ne ma miiri kɔrɔ ja ne kun ko ne ɲalɔyɔrɔ tɛ lo kan bɔri ka ja kɔrɔ e tɛ mɔgɔninfin di
tem gori ya ko wabulo mai ngora mun temene ni kumba che ni no gbe Anche. Sono come? Basi te. Allah. Sì. Sì. Aduma. Awa kadi. Dodi. Muran tun te ka ko ke tare de. Kani ni mo ben ku bolu ko mi ade ko ma din soro ora ça fait kunayale ala la kere kunayale mo la kere ala la kete an ro gani ko kelen digile na de o kama ngonti nyini ndogo ya famille wode kama ete ne nyini wode kama ne te nyini kumbaya dota aya botan wobe enya siralawa mimbi ini ne che ibo de joro mimbe eni ne chere ibo de joro ibe kumbata fani toy mimbe ne kono tun kafiye ebo donwa eba do ne nyini kumina kana se foya kuma mimbe ne kono kafiye eye ne nyini ko la folonwa est ce que ne yo fiye folon ngoro nam imo fone ima ne mi nga ola o chen ngoro ne bi lame ne ngoro chen la na la sola ni ko temi ai che uyara ma nambana na ngoro ibisika kuma ne ko ndaka fo ne ma foi famiyata ibisika kuma ndogo ni ya ne yara selife ya ko kaja ya oduma Awon serai me. Komi idella ka ne fa ka soldat ko ro fo. On na len dile ma bi. Iku so. Benga me ufa. Benga me ne fa. Anuche. Na on tu yana le loko. Kaneka hamina usabati ka ja. Dem so ina dina konti gile ini ka dem sania yanda no rufa ele mangani ya kanadi ko kifa benga mi tere kifa ni asi fiche jine che ko buya o kara le ko ete ko mani dusiye sini abeti ya kumako ayene sutra ayene katata ayene katana e kasira foito la ikamako kele atola ono ne ga fenturo ikakotoro sa e dabla ko la e musole wawa ne musole mana ko dabla ra mbeka mi fi ala me e kumba kane bunya kane dogoya e ka mumbola e kasira do yewa iti nache jorowa mimbi nache wonyanyi ni dro ngoro obi kumarewa etun walemi folo ngoro ne den tawro lo ne den tawro do me ngoro ne kena astro ne ni mo la bole lukuno efe o mi are ko o ma den soro ko kunaya save ne save kumbale na kunaya da bogodo alele na bo ada bogodo ala ma da bogodo
n bɛ na min f'i ye n dɔgɔ hali sini ni kunba a ma den wolo a bɛ taa n t'o kelen dogo i la dɛ hali sini ka muso furu san jeli a y'i ka dumuni kan fɛn bɛɛ a tɛ ka sɔn ka den wolo ko o t'o nɔ ye ko a donna ele le bɛ k'a kolokola la n'i y'a ye a ye nin bɛɛ sɔrɔ a ma den sɔrɔ c'est que e de bɛ k'a kolokola o kuma fɔ kun. n ko ala ka hakili ɲuman d'i ma n tɛ i ye bolo min kan ne ma mɔgɔ si tɛ se i la o la tan mɛ ne kɔni bɛ min f'i ye ne bɛ min f'i ye ka n kɔ don kuma de i hakili to i yɛrɛ la dɛ ni kɔni ko k'i bɛ kunba gɛn walayi ni kunba gɛn i b'a yɔrɔ i yɛrɛ la i bɛ taa ka nimisa a kɔ ni e ye kunba gɛn i bɛ taa ka nimisa a kɔ si kuma la fɔbagadenw ne ta ladilikan de bawo i ni ne le balima kelen de an ye sinji de o kama ne ka nin f'i ye ne mɔgɔ si t'a fɛ a ka da i feere la awɔ o ye tiɲɛ ye mɛ mago tɛ ɲa la nin kelen i mana ɲuman kɛ i bɛ kisi min ma mɔgɔ mana juguman kɛ laban foyi tɛ juguman na juguman yɛrɛ wolo i nali nasiya fɛ sidi jugu mana k'i la kala jugu maa bolo i n'a mɛn n y'a mɛn a tigi le ye de an ka ɲɔgɔn fɛ taa kun i n'a mɛn n y'a mɛn ne fa o bɛ diya ne ye bi dɛ ala de na bi sigi fɛn ɲuman sigi fɛn jugu kuma bɛrɛ na sigi jugu gɛrɛgɛrɛ jugu ne ko hami muso in na k'a ta ye ko jigi mana taa a ye n'a fa cɛ k'a ko jigi ban aw de bɛ du la ka na ka jamana la ka na k'a kɛ tele de farafinna ni farabɛla cɛ cɛ in kɛ wuli k'i jɔ muso kɛ wuli a sɛgɛn n'a tɔgɔ o kɛra mana kɛ nɛrɛ mana kɛ ko kɔnɔ ɲini a tigi nali wa bolo ne muso ɲantɔ woro la ni ko kunnasiri min y'i la k'o banni a tigi de i tɔgɔmali ka na a bɛ ɲɛnabɔ a banni karaw banni nɛrɛw banni o tɛ seɲɛ fila de kumakan kelen a tigi le ye kɔrɔ a banna o nɛrɛ banni a n'a nɔ la kabila kɔnɔ sigi kɔnɔ farafinna ni farabɛla tɔgɔ jama sanga dawula o t'a sabanan o t'a sabanan kan kelen bɛɛ kɛlen ka fara an kɛlen kan an t'an na fura ka bɔ ɲɔgɔn na